Auka bi kunnafoni bakuru la ka kɛ ni seliba yɛrɛ masuruya ye teleɲɛta sɛnsɛn ka taa Sabalibugu garabali kɔnɔna na yaasa ka se ka laya ko yɛrɛ lahaliya dɔ cogoya min na. Wulikajɔba dɔ kɛra Kayi région kɔnɔna na. Wulikajɔ kun bɛ boli jɔnya yɛrɛ kɛlɛli kan. An ka diɲɛ fantɔ kibaruyaw bɛna sɛnsɛn ka taa n'a ye Mexique jamana kan. A jirala k'a fɔ kunnafonidila 3 n'an b'a fɔ ma journaliste olu mɔgɔ 3 kɔni bonnena u ni na dɔgɔkun kelen kɔnɔna na. Teleɲɛta jabarani filɛbɔ aw bisimila a ka don kunnafoni kɛnɛ kan bamanankan na ka bɛn ni Zulhijja kalo tile 3 ye hijira san 1440 i b'a fɔ an tun y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbilela ka kelen ni seliba yɛrɛ masuruya ye teleɲɛta y'a sɛnsɛn ni ka taa Sabalibugu sugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnena a garabali yaasa ka se ka sagako yɛrɛ lahaliya dɔn a nɔgɔya a n'a gɛlɛya dɔn i b'a fɔ aw bɛɛ b'a kalama cogoya min na silamɛ ɲuman bɛɛ kɔni hami a n'a jɔrɔ ka se ka saga fa a ka denbaya la seliba donna cogoya min na. Ashita Mayiga ani a ka jatala Musa Jalo olu ye seereya mulu sɔrɔ an ka jɛko lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Seliba kɔni bɛ ka sɛnsɛn dɔndɔn ni ka na dutigi bɛ haminanko ye a ka selilaya sanni o de wokumu kɔnɔna la an wulila ka se bi Sabalibugu saga feere yɔrɔ la yen nɔ saga feerelaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ɲina saga sɔngɔ ka nɔgɔn ka tɛmɛ san caman ta tɛmɛnenw kan. Saga ɲina Bamakɔ kɔnɔ yan Ala ka lahiya se nɔgɔya bɛɛ saga kɔni a bɛ labɔli kɛ inshallah ni Ala sɔnna kungo kɔnɔ taabaaw taara wuru ma yan sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔ kelen kelen min n'u bɛ bɔ fana fɛ kana wuru fana commencera kana ɲina saga a ka nɔgɔ koyi ma commune wɛrɛ fɔ ma garabali wɛrɛ fɔ anw ka saga kɔni a bɛ bɔ Koro a bɛ bɔ Bankasi a bɛ bɔ Duwansa a bɛ bɔ San anw ka saga bɛ bɔ o yɔrɔw la n'u bɔra la ka yɛlɛma ɲɔrɔn fan fɛ an ka sagaw u bɛ bɔ ye min bɛ an bolo yan ma commune wɛrɛ fɔ anw ka commune kɔnɔ yan ma garabali wɛrɛ fɔ anw ka garabali kɔnɔ yan k'a dɔ saga o b'an bolo suraka saga o bɛ an bolo mais saga dɔw bɛ ye o b'a fɔ ma ko balibali fana bɛ ye o b'a fɔ saga dɔ ma ko landumu fana bɛ an bolo an ka saga arasi ka ca saga ni kurunin o bɛ bɔ Sanbarara o fana bɛ an bolo. An balima silamɛw kɔni caman wulilen don a bɛ tile dama dama bɔ sisan k'u yala saga feere yɔrɔw la walasa u bɛ se k'u ni ka saga sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna la cogo min na. Ne kɔni bolo ɲinanta gɛlɛya in kama ɲinanta nɔgɔyara ne bolo dɔɔni ka tɛmɛ salon ta kan ne bɛ se k'a fɔ n ko saga ka ɲi ɲina a da man gɛlɛn kosɛbɛ. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka na ni seli ɲuman ye an ka jamana kɔnɔ an bɛ Ala de deli malidenw bɛɛ lajɛlen ka seli kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna la. Ɲina seliba o bɛna bɛn ni Octobre kalo tile 11 san 2019 o hukumu kelen kɔnɔna na teleɲɛta sɛnsɛn ni ka taga bɔ Bamakɔ suguba yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ sugu kɔnɔna kɔni falen don sannikɛla fo ka taa se feerelikɛlaw ma u ye ɲininkali kɔni tɛngu kɛrɛnkɛrɛnnenya fini feerelaw ma mulu bɛ tali kɛ bazin brode fo ka taa se vaccin ma Maimuna Kulibali a n'a ka jatala Salifu Ɲare olu ye seereya mulu sɔrɔ an ka jɛko lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Zulhijja ni an ko a ma ko seliba o b'a la k'i sɛnsɛn ka na ni an kan ka o ɲɛnajɛw kɛ utukalo tile 11 san 2019 hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔna la cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i kunda an ka Bamakɔ suguba kan yaasa ka se ka taa i ka labɛnw sabati cogoya min na ka bɛn ni seli don ye o hukumu kɔnɔna la teleɲɛta maaw an ye munumunu kɛ bazin butigi bolo fo ka taa se vaccin ma a sɔngɔ yɛrɛ bɛ joli la dɔ farala kan walima dɔ ma fara kan feerekɛlaw ye ɲɛfɔli kɛ an ye o kan. Bon seliɲɛkɔrɔ la an bɛ Ala fo an b'a barikada alhamdulilayi sugu taabolo a ka fisa salon ni ɲina danfara pitinin b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ɲina mɔgɔ caman nana kana sanni kɛ mariki 5 ka se 6 ma o de b'an bolo a fɔlɔ u b'a fɔ ma ko Fusunguère o ye kura nalen ani Veba Première Dame ani Milita ani AC bon olu mariki dama ani Drus olu b'an bolo yan ka feere seli pitinin ka se seliba ma yɛlɛba ma don ni ɲɔgɔn cɛ surtout ɲina yɛrɛ an ye ko caman kɛ ɲina parce que farafin gala fɛn b'an bolo a 3 mètres olu dɔ tun bɛ feere 3,600 sisan an bɛ k'olu di 3,000 ma dɔw bɛ ka feere 3,900 olu bɛ ka di 3,000 la an 4 mètres dɔw tun bɛ ka feere 4,800 mais sisan an bɛ k'olu di 4,000 na
bon fo ka se seli pitine fo ka se sisan ma halisa o kelen bɛ sen na. Sugu an bɛ se k'a fɔ yɛlɛmaba ma don sugu la i n'a fɔ san tɛmɛnenw kɔrɔlen mɔgɔw bɛ bɔ ka sanni kɛ cogo min na u bɛ sanni kɛ halisa u bɛ sanni kɛ o cogoya kelen na nka an y'a jateminɛ bon ɲinan ta ma kɛ i n'a fɔ san tɛmɛnen taw ɲɔgɔn an bɛ fini caman feere an bɛ borode feere an bɛ garniture feere langanaw bɛ yan parfumw bɛ yan wusulanw bɛ yan Univaxi fana anw de b'a représenter wa n'i bɛ hollandais fana ɲini a bɛ sɔrɔ an fɛ yan Woodin fana camanba de bɔnnen b'an fɛ yan nɔ bon sɔngɔ kɔni ale bɛ dépend fɛnw sɔrɔ cogoya de la changement foyi ma don sɔngɔ la mais minɛn bɛ sɔrɔ cogo min na sɔngɔ yɛlɛnni n'a jiginni bɛ sɔrɔ o kɔnɔna de la yɛlɛma fosi ma don la. U bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ ko alihamudulilayi seli ɲɛkɔrɔla in na ko sanu kɔni b'a la ka kɛ dɔɔni dɔɔni nka o n'a ta bɛɛ ko gɛlɛya damadɔ kɔni bɛ bazɛn feerebagaw fɛnɛ kan. Bazantigiw tun bɛ fɛn min sɔrɔ kɔrɔlen o tɛ sɔrɔ bi wari ni bitigi cayara n'a feerekɛbaga cayara kiliyanw bɛ tila aw ni ɲɔgɔn cɛ donc dɔ bɛ bɔ sɔrɔ la mais comme ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min na danfɛn fɛn nana dugukolo sanfɛ bɛɛ ni garijɛgɛ de dɔn bɛɛ b'i ta sɔrɔ dɔ bɛ se ka taa bɛ se ka caya ka tɛmɛ dɔ ta kan sinon san tɛmɛnenw na seli tun bɛ kɛ cogo min na on peut dire les 5 dernières années ou 6 dernières années avec le problème du nord o ye caman bɔ bazanko la quoi parce que mun tun bɛ bazanko yɛrɛ ɲaga o tun ye de mɔgɔw tun bɛ bɔ sous région na ka na bazɛn sa mais olu donna ninnu tɛna tuguni ni ye bazan fɛn fɛn san na maliyɛnw yɛrɛ de b'a sa donc o ye dɔ bɔ bazanko marché la o ye camanba de bɔ a la o ye caman bɔ bazantigiw ka sɔrɔ la. Kuma la surunyala an bɛ se k'a fɔ ni wagati in kɔni na jagokɛlaw bɛ se k'a fɔ tare sabu ka da kan ni wagati in na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ i kunda an ka sugu kɔnɔnaw de kan yaasa i bɛ se ka taa labɛnko ɲuman sɔrɔ seli la cogoya min na o fɛnɛ wagati minnu ni jagokɛlaw fɛnɛ bɛ se ka wari caman sɔrɔ ka bila u pɔsi la an bɛ dugawu de kɛ ala ka seliba don ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ la. hali n'a sɔrɔ diɲɛ selekɛli naani bɛɛ lajɛlen kɔni y'a kɛlɛ ko jɔnya ka bɔ diɲɛnatigɛ yɛrɛ baaraw la cogoya min na nka a jirala k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyana ka région yɛrɛ kɔnɔna na cercle min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko yelemani a dugu minnu bɛ yen n'u bɛ tali kɛ tiringa marina fo ka taa se tabakara yɛrɛ ma ko jɔnya kɔni bɛ waleya nin yɔrɔ kɔfilen na sabula ni wagati laban in na a jirala k'a fɔ ko sɛnɛkɛla maa 150 bɔɲɔgɔn u kɛlen don k'u cɛsiri cogoya min na olu kɔni tɛ se ka sɛnɛ kɛ nin yɔrɔ kɔfilen na tant que n'u ma jɛnɛ k'a fɔ k'u kɔni kɛra jɔn ye o waleya kɔni ma bɛn fiyewu an kɔni ka jamana kɔnɔna na Amadu Ɲamele a bɛ ɲɛfɔli k'an y'a kan. An bɛ don min na komi bi anw ka jamana marabolo fɔlɔ n'o ye Kayi yɛrɛ mara ye ni kuma min kɔni tagani ka segin kɔni fanga ka bɔ o de ye ka fɔ jɔnya ye an bɛ don min na komi bi Kayi yɛrɛ marabolo la jɔnya ko kuma kɔni o de kuma tagani ka seginlen don ni mugu fɔdonta yɛrɛ bɛ yen nɔ bibi na ni Mali yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don k'u sigi k'a lajɛ yanni a fɔdon don cɛ o de ye ka fɔ jɔnya ko kɛlɛ min yɛrɛ bɛ Kayi yɛrɛ marabolo kɔnɔna na a bɛ waati bɔ sisan kunnafoni di sɛbɛnw ka taa se kunnafoni carisenw ma u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka dɔ fɔ jɔnya gɛlɛya min bɛ Kayi yɛrɛ ni a marabolo bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jɛma mara ka taa fɔ Yelemani yɛrɛ mara bɛɛ lajɛlen na Akaja Bafulabe yɛrɛ mara dɔw bɛ yen nɔ n'i ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ jɔnya ko kuma kɔni tan ka segin kɔni fanga ka bon nin waati laban na kibaruya y'a yira k'a fɔ Kayi yɛrɛ gendarme olu kɔni tun ye wulikajɔ kɛ waati dɔ la ka tɛgɛ kɔni da maa 13 bɔɲɔgɔnko kan minnu kɔni tun ye maa dɔw minɛ ni maa 4 bɔɲɔgɔnko u kɔni bila bolimafɛn min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko motoni sen 3 dɔw yɛrɛ ko a ma ko katakatani u kɔni tun ye maa 4 bɔɲɔgɔnko minɛ k'u sen 2 n'u bolo 2 siri u bila ni moto kofɔlen in kɔnɔ ka munumunu salo kɛ n'u ye dugu yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na ka u yira ka tila k'u lebu yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ka yira ka fɔ ko jɔnw do don tuma min na gendarmerie maaw kɔni ka munumunu salo kɔni kɛra tɛgɛ sɔrɔla ka taa da ni maa 13 ka minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka nin waleya cɛjugu in kɔni kɛ ka maa dɔw siri k'u bila katakatani kɔnɔ n'o ye motoni sen 3 ye yalayala n'u ye dugu yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen na ka yira ka fɔ ko jɔnw do don n'i ye nin waleya yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ fɔ dugu min ma ko Tiringa Marena nin waleya in kɛra o dugu kofɔlen de kɔnɔna na ka yira ka fɔ ni maa 4 min sirilen filɛ k'u bila katakatani kɔnɔ ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye jɔn kɔ wa u banna ka jɔnya baara min kɛ o de y'a to u kan ka siri k'u bila katakatani kɔnɔ ka munumunu salo kɛ n'u ye dugu yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka da u kan adamadenya hakɛ sabati tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko CNDH olu kɔni ye wulikajɔ yɛrɛ kɛ ka taa gendarmelakaw kɔni ɲininka u dalakan na nka i bɛna ye ka fɔ balinako kɔni ni dabaliban yɛrɛ ye fɛn min ye o de ye ka fɔ maa o maa n'o kɔni sɔrɔla nin waleya cɛjugu in na tuma min na i kɔni bɛ lasago kiiri yɛrɛ tigilamɔgɔw ka bolo kan i bɛ labila tentɔ i ka taa n'i yɛrɛ so fari ka sɔrɔ fɛn ma bɔ a la o de kɛlen don waleya bibi na min yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ gannen don CNDH yɛrɛ maaw la bari a yirala k'a fɔ maa 13 min kɔni tun minɛnen filɛ nin gendarmelakaw yɛrɛ fɛ
tuma min na u kɔni bilara kiiri tigilamaw yɛrɛ ka bolo kan a yirala k'a fɔ procureur min yɛrɛ bɛ cour d'appel kunna Kayikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Ibrahim Kɔnta ye heure 20 dɔrɔn kɔfɛ ale ni ma kofɔlen ninnu bila k'u ka taa so n'u yɛrɛ k'u ma fɛn foyi kɛ o de kɔni kɛra dabaliban yɛrɛ CNDH maaw yɛrɛ kɔni bolo halisa ni adamadenya hakɛ sabati tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na u ka ɲɛfɔcogo la Sherifu Ali Jara n'ale yɛrɛ sigilen don Amdalaye Tamakara yɛrɛ commune na a yirala k'a fɔ jɔnya wale fɛnɛ tara k'ale n'a ka denbaya yɛrɛ sɛgɛrɛ ka taa se fɔ maa 100 ani maa 50 bɔɲɔgɔnko ma minnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ Tamakara commune na Yelemani yɛrɛ mara la olu maa kofɔlenw ni degun kɔni tɛ fila ye bibi na olu kɔni kelen don ka kelen ka sababu kɛ u tɛ se ka jɔ cogo si la u tɛ se ka taa fura kɔni san wa foroba yɔrɔ bɛ yen nɔ n'u kan ka gɛrɛ yen na u tɛ se ka gɛrɛ yɛrɛ kofɔlen ninnu si la a gɛlɛya yɛrɛ fanba ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ dugukolo yɛrɛ minɛnen d'u la u kana se ka ci kɛ cogo si la bari an bɛ samiya waati min na nin de ye ci kɛ waati ye nka dugukolo minɛnen d'u la k'a fɔ jɔn yɛrɛ ni cikɛ man kan cogo si la walima an bɛ se k'a fɔ jɔn yɛrɛ ni a tɔgɔla foro yɛrɛ man kan cogo si la n'i ye nin jɔnya yɛrɛ waleyaw ta k'a lajɛ Kayi yɛrɛ mara la a yiralen don k'a fɔ maa minnu kɔni ye jɔn ye o kɔni ye Jaralakaw Danbɛlɛlakaw Tarawelelakaw Konatelakaw ka taa se Sisokolakaw ani Kɔnɛlakaw ninnu bɛɛ lajɛlen n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ninnu de ye jɔn ye Kayi mara yɛrɛ kɔnɔna na hali ni y'a sɔrɔ wulikajɔw kɔni ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bilara sen kan min b'a to jɔnya wale min kɔni filɛ Kayi mara la a yɛrɛ bɛ se ka dabila cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Ganbana o kɔni kɔrɔ de ye marakakan na wulikajɔw bɛ se ka kɛ cogo min na jɔnya yɛrɛ ka dabila nka a barata a dɛsɛlen don ka dabila wa n'i ye cakɛ bondaso yɛrɛ ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ minnu ɲɛsilen don adamaden yɛrɛ ka hakɛ sabatili ma ka taa se jɔnya yɛrɛ bɛ se ka dabila cogo min na olu bɛɛ lajɛlen cɛsiri bila sen kan ka ta tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ a barata ni dun ye anw ka sariya sunba yɛrɛ ta k'a lajɛ a artikili 2nan o kɔni bɛ a yira k'a fɔ jɔnya yɛrɛ man kan cogo si la don jumɛn jɔnya bɛna dabila Kayi yɛrɛ mara kɔnɔna na ni ye ɲininkali min ni a gulonnen kɔni bɛ ka to Muniru Babi n'ale kɔni ye Aduja chef yɛrɛ an ka jamana kɔnɔna na a kun ye ɲurugu wale dɔ ta ni ka $49 kɔni ngana muni ko k'a yɛrɛ ta nka mun ye a baden dɔgɔnin n'o ye Sahala Babi ye ale kɔni ye ni juru ninnu kɔni sara hali n'a sɔrɔ ni kɔni kɛra kabako ko an ka jamana kɔnɔ sabula an b'a ye k'a fɔ finitigilakaw de kan ka bila yan nɔ ni ka an kɔrɔsi nka n'olu yɛrɛ kɛra ɲurugu yɛrɛ kɛ b'a ye a bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gan Ale Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a kan Mali kunkanko kibaruyaw la jirala k'a fɔ ko fɛn ye Mali finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn ye polisilakaw jirala k'a fɔ ko fɛn ye yuruguyurugu kɛ wale dɔ kɔni kun kɛn bɛ ka ɲɔɲɛ olu ka yɔrɔw kɔnɔna o de hukumu kɔnɔna jirala k'a fɔ ko o kasabi tunu ko kuma minnu fɔla fɛn ye réseau bɔlɔlɔ sanfɛlaw fo ka taa se kunnafoni sira caman kɔni fɛ olu kɔni ye caman kɔni fɔ a kumaw na o de hukumu kɔnɔna jirala k'a fɔ ko fɛn ye ministre min ka baara kɔni ɲɛsinnen don fɛn ye jamana kɔnɔna lakanani ko kɔni ɲɛnabɔli ma n'u ye général de division Salifu Traoré ale kulo dolen o kuma kɔnɔna ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ yaasa fɛn ye polisilakaw tɔgɔ tiɲɛlen min bɛ ka kɛ ani fɛn ye a ka sécurité fo ka taa se a yɛrɛma ani polisiw y'u ka ɲɛma n'u ye inspecteur général Musa Ag Enfayi olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tiɲɛlen min bɛ ka kɛ yaasa o ko na se ka dabila cogoya min a ye wuli ka jɔ kɛ k'a gafew kɔni ta a tɛgɛw kɔnɔ yaasa a na se ka ɲɛ sɔrɔ gɛlɛya min bɛ ka fɛn ye polisilakaw sɔrɔ ka sabi ta nasira kɔni fɛ de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye maa dɔ ye ni o ye police Muniru Babi a jirala k'a fɔ ko Muniru Babi ko ale yɛrɛ ye adjudant chef ye polisilakaw kɔni fɛ ko ale kun ye ko min kɔni kɛ o de ye yuruguyurugu wale dɔ ye ka ɲɛsin polisilakaw kɔni ka wagane ni o ye u ka kasabi bilayɔrɔ o comptable ka o kɔni ɲɛnamini ka se ka kasabi dɔ kɔni bɔ o kunna cogoya min na a jirala k'a fɔ kasabi min ni a bɛ k'a bɔ a kɔni kunna ko a kasabi bi t'i jɔ fo sefa wari $49 bɔɲɔgɔnko kɔni na wa o hukumu kɔnɔna na sa a jirala k'a fɔ ko a kun bi kasabi minɛ cogoya min na o de ye kalo sasa ni maa masina ye n'u ye adjudant chef Muniru Babi ye a bɛna fɛn ye sefa wari $2 walima $5 bɔɲɔgɔnko ka o kɔni minɛ ni maa masina in kɔnɔna wa jirala fana k'a fɔ a ye baara in daminɛ waati min o de ye janvier kalo san 2018 fo ka na bila fɛn ye décembre kalo kɔnɔna na san 2018 a ye kasabi minɛ fɛn ye minɛko 11 bɔɲɔgɔnko o de y'a to kasabi tili jɔ fo sefa wari $49 bɔɲɔgɔnko la wa jirala fana k'a fɔ ni maa masina in a kun bi kasabi minɛ cogoya min na o ti dɔwɛrɛ ye a kun bi wuli ka se fɛn ye ni wari marala in kɔni ma k'a jira k'a fɔ ko olu ka ɲɛmaaba n'u ye polisiw ka ɲɛmaa ye n'u ye inspecteur général Musa Ag Enfayi ye k'a jira k'a fɔ ko o de kɔni ye ale bila ka na k'a fɔ a kana kasabi in kɔni minɛ o de hukumu kɔnɔ maa min fana kun bi kasabi kɔni marasa o kɔni ti filani kɔni do o la wa a ti dakagiri kɔni do a la ale bi wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka kasabi in kɔni di a ma cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala fana k'a fɔ a nana bɔ sira wɛrɛw fɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye ministre min ka baara kɔni ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakalali kɔni ma n'u ye général de division Salifu Traoré ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Salifu ye ko o fana kɔni de b'a ale ci k'a fɔ ko a ka taa kasabi in kɔni minɛ
o de la fɛn ye comptable masina ko a kun bɛ kasabi kɔni di a ma o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko a kun bɛ baara min kɛ yaasa comptable min bɛ kasabi kɔni mara o na se ka da nin ko in na cogoya min na k'a fɔ général Salifu Tarawele ka ciden don ko a kun bɛ ani maa minnu bɛ nin baara cɛjugu kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka ni nazaraw b'a wele ko complice a jirala k'a fɔ ko a kun bɛ kasabi maraba kɔni wele bololatigɛni ka se k'o di maa wɛrɛ ma yaasa o na se ka général Salifu Tarawele ale kuma cogo ka se ka o kɔni ladege cogoya min na ka kɛ i n'a fɔ Salifu Tarawele de bɛ ka kuma u fɛ ale fɛn min ye comptable warimarala kɔni fɛ k'a fɔ a ka kasabi in di nin maa masina in kɔni ma ko o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye kasabi marala ko ale kun bɛ kasabi kɔni ta ka di a ma sa o de hukumu kɔnɔ a jirala fana k'a fɔ ko don dɔ ta de kɛla sa fɛn min ye kasabi marala ale kɔni ye ko nɔri ko ale kɔni ti dɔrɔmɛ kɔni di a ma o de kɛla sababu ye fɛn min ye a ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka général Salifu Tarawele fo ka taa se fɛn min ye polisiw ka ɲɛmaa yɛrɛ ka se ka olu kɔni ladɔnniya o ko kɔni dɔlen général Salifu Tarawele kɔni fɛ ale ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa a na se ka ko in tiɲɛ kɔni dɔn cogoya min na yaasa fɛn min ye tɔgɔ tiɲɛ min bɛ ka ɲɛsin polisilakaw ma ka se a yɛrɛ ma ani polisiw ka ɲɛmaa o tɔgɔ tiɲɛ a na se ka bɔ o la cogoya min na ani olu na se ka jɛya cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a ye yamaruya kɔni di yaasa o na se ka ni maa masina n'u ye ministre babi ye a na se ka minɛ ka na fɛn min ye a ka bureau kɔni kɔnɔ a ka cakɛyɔrɔ yaasa ɲininkali na sɛmɛ a la a ye nin baara in kɛ ka da mun kan maa jɔn de y'a ci walima ale don wa ka se ka a tiɲɛw fɔ cogoya min o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye ministre babi ye ale kɔni ɲinina o waati ka dɛsɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala fana k'a fɔ ko na a kun ɲininkala k'a fɔ a bɛ fan min fɛ bololatigɛrɛni kun n'a kɔni kun b'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ti fɛn min ye Bamako yɛrɛ kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɛlen polisiw yɛrɛ kɔni nana wulikajɔ kɛ ka ɲinini dɔ boloda ni u b'a wele ko enquête o de senfɛ sa fɛn min ye nin maa masina ye Muniru Babi tɛgɛ kɔni kɛla a la wa a jirala fana k'a fɔ ko a kɔni minɛna ka kalo kelen bɔɲɔgɔnko kɔni kɛ fɛn min ye kaso kɔni na ka sɔrɔ ka a bila o de kɔfɛ sa a jirala k'a fɔ nin maa masina in ko fɛn min ye a kɔni ni nazaraw bɛ min wele ko suspension ko a kɔni ɲagila ka a kɔni bolo bɔ fɛn min ye polisila baara bɛɛ lajɛlen kɔni na o de kɔfɛ sa fɛn min ye général Salifu Tarawele ale kɔni ye gafe dɔ kɔni da nin maa masina in na ka a wele yɔrɔ la yɔrɔ min ni u b'a wele ko conseil de discipline ka jira k'a fɔ ko a na taa fɛn min ye ɲɛfɔli tɔ kɛ olu ye a ye baara cɛjugu in kɛ ka da min kɔni kan o de hukumu kɔnɔna na sa a jirala k'a fɔ ko nin maa masina in a ka baaraw ko général Salifu Tarawele a y'a wele nin yɔrɔ in na ko o ko kɔni ye tiɲɛ ye o de hukumu kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko nin maa masina in ko a kɔni ka bolo baara bɛ o bolo de kan bi a jirala k'a fɔ ko a ɲininkalen fɛn min ye conseil de discipline mɔgɔw fɛ ko a fana kɔni ci ye kuma dɔw kɔni fɔ u ɲɛna a jirala fana k'a fɔ ko nin maa masina in an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko a bɛ n'a fɔ fɛn min ye a dɔgɔkɛ ko o kɔni taa mɛn kasabi in kɔni sara a ye kasabi min yuruguyurugu ka bɔ fɛn min ye polisilakaw kɔni yɔrɔ a jirala fana k'a fɔ ko n'a sɔrɔ a kɔni kun dɔgɔkɛ ye o kasabi kɔni sara ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka a kɔni kisi ka bɔ nin kɔni ma ko an kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi fɛn min ye kiiri minnu kɛla fɛn min ye conseil de discipline maaw fɛ ko hali sisan olu jaabiw kɔni ma bɔ ka bin fɔlɔ wa a jirala fana k'a fɔ ko a ye baara cɛjugu min kɛ nin bɛ se ka kɛ sababu ye k'a gɛn ka bɔ fɛn min ye polisiya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na walima u bɛ se ka kɛ sababu kɔni ye a na se ka kalo caman kɛ a tɛ polisiya baaraw kɔni kɛ wa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye général Salifu Tarawele ko a kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni boloda yaasa fɛn min ye tɔgɔcɛn min bɛ ka ɲɛsin fɛn min ye Mali polisiw fo ka taa se a yɛrɛ ma o ko bɛɛ lajɛlen na se ka jɛya cogoya min na an ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ fantɔ kibaruyaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. RDC kunnafoniw na an ma ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seli naani jɛkulu tɔnba min bɛ n'a bɛ wele ko Nations Unies o maa jɔlen fila ɲɔnbɔɲɔnko bɛ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni fatura san 2017 marisi kalo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma RDC marabolo min bɛ n'a bɛ wele ko Kasayi Central olu ka fatuli kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko maa 20 ɲɔnbɔɲɔnko de bɛ yen ni sɛgɛ kɔni kun kɛra olu la nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi RDC maaba 3 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ yen a yirala k'a fɔ ko olu kɔni welela bɔgɔ jɛlen sanfɛ o maa 3 yɛrɛ bɛ tali kɛ colonel Mamboyeni fo ka taa se inspecteur José Tibuabwa ale ni Thomas Ngasama RDC kiribulonba min bɛ n'o bɛ tali kɛ u ka lakana tigilamaw yɛrɛ ka kiribolo sanfɛ o ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ a ka kunnafoniw na k'i b'a fɛ ka kiri boli lakana tigilama ka RDC kɔnɔna na a ka jala kɔni fo o ka falen o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye Jean Didier Mamboyeni a ka jala kɔni dɔ bɔra la kiri kɔni bɛna bola ka barisa a yirala k'a fɔ ko ale kɔni yera maa la maa minnu ye fɛɛrɛ kɔni ta kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma walasa diɲɛ sigila ni jɛkulu tɔnba maa fila in ka se ka bɔnɛ u ni na a nɔ kun b'o la ani ni maa kofɔlen ninnu fagara ni marifa min kɔni ye a yirala k'a fɔ ko colonel Jean Mamboyeni ale de ye o marifa ta k'a di benganikɛlaw ma a nɔfɛmaa fila min ye José Tibuabwa ale ni Thomas Ngasama yirala k'a fɔ ko diɲɛ sigila ni maa fila in kɔni fatuli waati la o y'a sɔrɔ k'a fɔ ni maa fila kɔni tun ye wasaden ye olu fana ye u ɲɛ tugu ni waleya jugu ninnu kɔni kan min kɛra sababu ye diɲɛ sigila ni jɛkulu tɔnba ni maa jɔlen fila kɔni fatura fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ sen ka RDC kaw fɛ Mamadu yera ni maa fila ninnu fatuli la kiri ka bolo kan i n'a fɔ sariya yɛrɛ b'a laɲini cogo min na
Mexique don kunnafoniw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidilaw kɔni kɛra maa ye maa minnu bɛ n'u bɛ siran ka bɔ Mexicaw fɛ barisa kabini san 2000 daminɛ fo kana bila an bɛ waati min na i n'a fɔ bi kunnafonidila maa 100 ɲɔnbɔɲɔnko de bɛ olu kɔni fatura ka sabu kɛ bɛnkanni fo ka taa se yuruguyurugu ko ale ni politiki yɛrɛ nasira kɔni fɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko juma su ka dugu kɛ sibiri kɔni na min ye kunnafonidila dɔ ye min wele ko Jorge Celestino Uriz a yirala k'a fɔ ko marifakisɛ kɔni taara fili ale kan i n'a fɔ sanji min kɛra sababu ye a tora nin waleya jugu in na ale kɔfɛ kunnafonidila maa 3 ɲɔnbɔɲɔnko fana bɛ olu fana fatura nin dɔgɔkun kelen kɔni kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ kabini san 2019 daminɛna Mexicaw fɛ kunnafonidila maa 9 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ olu de fatura Mexique kunnafonidila min fatulen filɛ nin n'a bɛ wele ko Jorge Celestino Uriz a yirala k'a fɔ ko octobre kalo tɛmɛlen a siso fo ka taa se a ka bolimafɛn kɔni ma marifakisɛ kɔni bɔra i n'a fɔ sanji ka kɛ o yɔrɔ kofɔlen kan walasa a ka se ka siran a bɛ waleya minnu kan n'o ye kunnafoni gɛlɛn ye a ka se k'o dabila o bɛɛ n'a ta nin maa kofɔlen kɔni ma sɔn o ma a y'a ka baaraw kɛ gɛlɛya ni kilina kan a ma laban min kɔni kɔ a kɛra o ye u kɔni sera k'a bɔnɛ ani na nin dɔgɔkun laban in kɔni kɔnɔna na ka kɛ basigibaliya ma kunnafonidilaw yɛrɛ ka koɲa in nasira fɛ Mexicaw fɛ kunnafonidiso dɔ bɛ n'a bɛ wele ko Verdad o ɲɛmaa min ye Edgar Alberto Nava a yirala k'a fɔ ko ale fana fatura u ka jamana marabolo dɔ la min bɛ wele ko État de Guerrero kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Mexique yɛrɛ worodugu yanfan fɛ tarata tɛmɛnen fana sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko kunnafonidila dɔ wɛrɛ bɛ yen min bɛ wele ko Cadavre de Rogelio Barragana ale fana su taara ye bolifɛn dɔ fililen kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ u bɛ Mexicaw fɛ kunnafonidilaw kɔni kɛra kɔnɔ ye sigiyɔrɔ tɛ maa minnu na barisa sanga ani waati dɔgɔkun tɛ bɔ dɔgɔkun na ni bɛnkanni ma ta ka kunnafonidila dɔ sɛgɛrɛ kalo tɛ bɔ kalo la kabi ni kunnafonidila dɔ kɔni ma fatu kunnafoni laban yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ fantan naani fɛ ni dugukolo yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ Mexique de kelen bɛ yɔrɔ ye bibi na kunnafonidilaw bɛ siran ka kunnafoni kɔni di an bɛ dugawu de kɛ Ala ka basigi don u ka nin ko ninnu na. Sudan jamana kunkanko kibariyaw la farafina keleyatɔ ɲɛma n'u ye Union africaine o ɲɛmaaba n'u ye Mohamed El Asset Lebat ye ale ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min kun bi Sudan ni o kun ye Sudan jamanaden minnu kɔni kun wulilen bɛ ka ŋara da fɛn min ye finitigilaka minnu kun kɛn bɛ ka jamana kɔni fanga minɛ kabini Omar El Bashir ale bɔlen ka ben ka fanga bele yaasa o ka se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na a jirala k'a fɔ ko bɛnɲɔgɔnya kumaw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ sibiri ni o bɛnna o ti kalo tile 3 san 2019 kɔni ma o de ko kun kɔnɔna sa fɛn min ye nin ma kofɔlen ye ne ye Mohamed El Asset Lebat ale ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ u bɛnna fɛn min ye kumasen 3 bɔɲɔgɔnko de kɔni kan n'u ye tomi 3 bɔɲɔgɔnko ye o ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye jamana marali ko u na tila fɛn min ye finitigilakaw ani fɛn min ye jamanaden gansanw kɔni cɛ o de ko kun kɔnɔ a jirala k'a fɔ u bɛ min wele ko conseil souveraineté a jirala k'a fɔ jamana yɛrɛ marali ko u bɛna tila finitigiw ni jamanaden gansanw ni ɲɔgɔn cɛ o de ko kun kɔnɔ fɛn min ye jamanaden gansanw ko olu maa 6 ani finitigi maa 5 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni de bɛna nin fanga in kɔni kɛ wa o y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye finitigilakaw ye olu bi kalo 21 bɔɲɔgɔnko kɔni kɛ fanga la tɛmɛ fanga kɔni na fɛn min ye Sudan kɔni kɔnɔ o kɔfɛ ko a kɔni na di fɛn min ye jamanaden gansanw kɔni ma olu na a baaraw kɛ nka olu ka fanga fana ko a kɔni danna sigi o fana na o de kɔfɛ sa a jirala fana k'a fɔ ko fɛn min ye conseil des ministres ye ni o ye ministres ni olu kan ka sigi ni n'u ka ministre ɲɛma n'u ye premier ministre ye a jirala k'a fɔ ko o fana kɔni bi sigi fɛn min ye jamanaden gansanw de kɔni fɛ ministre min ka baara ɲɛsinnen don kɛlɛcɛkɔrɔw ani kɛlɛdenw n'u ye fɛn min ye sɔrɔsiw ka ko ɲɛnabɔli kɔni ma ani fo ka taa se ministre min ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye Sudan jamana yɛrɛ lakanani ko ma ko o kɔni nabɔ fɛn min ye finitigilakaw yɔrɔ wasadenw a jirala k'a fɔ wasaden 300 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni na suganti nka a jirala k'a fɔ 3 sigila a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye maa 2 bɔɲɔgɔnko ko o na kɛ jamanaden gansanw kɔni ye wa kelen ko o nabɔ fɛn min ye finitigilakaw yɔrɔ. L'Amérique jamana kunganko kibariyaw la a jirala k'a fɔ fɛn min ye l'Américains ka soba min bɛ yen ni u b'a wele ko Pentagone ɲɛmaa n'u ye Mark Esper ye ko ale ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ mugu pɛrɛnta min bɛ yen ni u b'a wele ko missile ko olu kɔnɔna o caman donni ka taa Asie jamana kɔnɔna ko o donnili ka taa Asie jamana na ko o ti dɔwɛrɛ ye yaasa fɛn min ye Chinois ka jamana o bɛ ka jɔyɔrɔba min sɔrɔ fɛn min ye Asie kɔni gun kan yaasa ka taga fɛn min ye ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka o kɔni minɛ o kɔni bali cogoya min na o de ko kun kɔnɔ fɛn min ye nin maa masina ye a jirala k'a fɔ ko olu ka nin marifa ninnu u y'u ka nin mugu pɛrɛnta ninnu mugu jugu ninnu ko fɛn min ye gɛlɛya si kɔni tɛ u kan bi k'a fɔ ko u na se ka taa yɔrɔ dɔw la ko o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka bɔ o kɔni kan fɛn min ye nin maa masina ye n'u ye Mark Esper ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin baara in ko ale kɔni kun b'a fɛ ka nin kɛ kabini a bɛ kalo dama dama bɔ wa fɛn min ye baara in ko a n'a a kɔni bɔ a sira fɛ ko wa a n'a a kɛ fɛn min ye kalo dama dama de kɔnɔna na wa a jirala k'a fɔ ko nin maa masina in a bɛ nin kuma in kun fɔ waati min o y'a sɔrɔ a kɔni bɛ pankuru dɔ kɔnɔ pankuru min ni o bɛ ka taa yɔrɔ la o bɛ yɔrɔ min wele ko Sydney yaasa ka se ka taa fɛn min ye a ka yala dɔw kɛ fɛn min ye Asie yɛrɛ gun kan cogoya min na o de ko kun kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ta ye ka se ka fɛn min ye kalo kɔni kɔ o jate yaasa a ka mugu folonta o na se ka ye fɛn min ye Asie kɔni kɔnɔ cogoya min na.
nin de bi dansigi aw ka bi seliba kalo tile 3 kibaruya la bamanangana an bɛ halaw taala deli a ka hamina ko dogoli ani kɛnɛkata bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a ka seli yɛrɛ don an garizigɛ la aw k'an bɛɛ dɔn wɛrɛ